kalan ye sira caaman ye so kalan bey ecli kalan be nka aramadeya sinsi bere dɔ ye f ka se k'ika devlpmnt persnɛl fana k'ika aramadeya santa o bɛ sɔrɔ sira caaman fɛ no sira sɔrɔtogo dɔ ye ka se do ka don denmisɛni jɛkulu la tscomtv lajɛbaga aw bisimila aka jamuka madkɛnkan n'ab'afɔmagcitnt plus <muchan>

test com le je bagou befo nitoy amadou abdoulaye traoré dem sen djogoul dobe tondo enobe wolé ko jeune chambre internationale et ni malita président national

sifinakaw ka tɔn dɔ re ni munnu sib'a ta santan segi la ka taa bila san binanna bon ni ɔriganisasiɔn yɛrɛ a gilana ka bɔ étas-uni de depuis ane mnu be fɔole ko les anés 1910 hari ayi gisanbiye donc ale de denmisɛni dɔw fara ɲaga ga ka fɔ ko ale hakili na na tabolo minnw me ka kɛ denmisɛnow be tabolo minnu nu ka o tabolo nunu ka ɲi mɛ n'u kun sera ka fara ɲɔgɔn ka i n'a fɔ ka u ka kuliture ko présɛrvasiɔn kɛ donk i n'a fɔ dɔn sen munu ba anw fɛi ya i n'a fɔ taganba nunu balani ni fɛ nnu donk ale fana ye jekulu denmiseni jekulu dɔ fara ɲɔgɔn ka ka fɔ ko o be fɛ ka o pas de dansi nunu présɛrve donk o kɔfɛ u nanaa ye k' fɔ ko nɔ an tant ke sifinaka i kan kii da do faso jogo kuma fɛnw donc pourquoi le olu to dɔrɔn in'a fɔ de dans ou préserver be se ka ko wɛrɛw sigida yɛrɛ que se na donk o sen fɛ u ye ɔriganisasiɔn ye kɔnigilan ka kɛ tɔnba dɔ ye o y'a kɛ fo ye amriki 1928 a 30 là donc denmiseni jokulu mun do demokrasi de kadaye kosɛbɛ Donc pour euh, dictature be ro ro attaing donc c'est pourquoi il a fallu attendre que eh, année d'indépendance ou nga na Afrique là 1960 pour que ou ga se gana du Sud ni Maroc Mali era ta nga erebe minassa o dame na à partir de 1993 donc nga mo do be monou mekalana France Marseille na ñoko donc luy jeklu ñe woro ina à jarou

en uh, 1995 lɔrs du 5inantième congrès uh, mondial an y' anka uh, e papiye sɔrɔ ka fɔ ko bi mali jisayi mali bɛseka konté organisation na don de posan fo bi anbka barakɛ pour anyɛrɛ jɔrɔyɔrɔ mi ye faso jokokumana ankasi ka o eh, an e an tablo fɛrɛda principe fɔlɔmaf oy démocrasiye nn en

Uga baara ka ga kɛ cogo di mun n mun ne ka a kɛ u kaa juman jumane boloda e, an be olu e kalanw ne kɛ donc pour ke n ka resume dɔɔni anw fɛ organisasiɔn yina sisan i be se ka oppɔrtinité nani ɲɔgɔnna sora. Opportunite folo ye jume, ou ye developmant personɛl ye o ye fɔrmasiɔn individuɛl ye i hakili mana jigi fɔrmasiɔno fɔrmasiɔn na

janvier janvie kafokwo ba o mefekani barani ne barani da an amfana beta ojo royo na miseria ake amato ufo inafo nanya erere munu nke pulkita okanasi ka o erere munu nke don o yi internationalis be se ka to yi ka chance sura ka je japan ga ijin jamus da kera ye bi ni yala. mali fan bɛ duguba tɛ mali la ne se maseyɔrɔmina a bɛɛ bɔra junsam sababulu la doman na na a wo ye affɛire ni manajement ye n'an b' a wele ko bisines donc parsek' an bolo san mali be yɔrɔ mina yana fɔ an ka jamanaw be cogo mun na u tɛ se ka bɛɛ ta baara la aka kɛlɛn dnk

ma muga nisheginae men kɛra présidante san o san a beyɛlama faga be di mogorɛma pourque ale fana ka visiɔn ye miye agaseka ayira organisation

Eh, ana fabarabe suma re ere munsing linflenia ambi, ne, eh, ne me do jan chamna wati muna watimuna. fembe nisegafo a tsoro ne, ne me barala mu me ko chaman kalama Me na n chamna, si kom si nga bara ere yi mara

nafaba de bɛ nin ɔriganisasiyɔn na parcek a bɛ se k'i pɛrmɛte i ye kalan munnu kɛ ekol la sisan i ka se ka olu dafa

pour que igasega a, a formation igasega a ses cadres il a il a ses développement personnel il y a ses quoi docola et à quand chamanie situation est situation doré il est joyeux

opportunité cha be jene chambure kɔnɔ nka naan yɛ ɲinigalu sɛmɛ a ka sigida mɔgɔw la munnu bɛ jen chambure kuma mɛ u caama b'a yirana k'afɔ ko jen chambure ye sɛktiye parcke ko na w ka baraw be daminɛ be kumagan dɔ fɔɔ k mɔgɔw ti kɔrɔ dɔ kumagan mununa i be se ka Bon, ne mi sekay mi mfo, we iman soro ne di man se sekti ma yoroy iman, ne kon mi yoroy mnen sa wote sekti e. Me, men ma, me fika fwa demson wonyen an, me fika fwa e shifu naka wonyen an, e, nyan men. Ntara nyanye ou de kousa. Donk mim fen fen bebe gafo a beye kouma chaman de nou yere sera organizasyon yena ka a. Ante mou goshe imine duran ki entronize gafo konon ki kera mambore. Ame tan de diman mou mbe gole kou tan de observasyon. Ibo tan de observasyon neke ni okè ni a yi koumne san. Ibe donan mi koumne ibe tan yere mese ki esur ne koni mimi ndwa la bi.

fua ye wo dorɔde na foa

mabeka ya liberté sera d'entreprendre ka foko idée do bila il veut faire entreprise et possibilité ka se ka ki parce que au bound demain ka foko égalité vers sera économiquement mo be se initiative initiative développer avec dobo fantayaala avec créativité d'emploi ka avec d'offre entrepreneuriale ka la l'autorité la, doit s'appuyer sur si la loi et sur si national sinon non sur si l'arbitraire la, au courant de doore ka

La personne humaine est la plus précieuse de richesse. On te donne un tableau. Encore un peu, Adam a dit qu'il n'y a pas de bain. Adam a dit qu'il n'y a pas de début, qu'il n'y a pas de milieu, qu'il n'y a pas de fin. C'est pour que Adam ait un tableau amélioré. Donc, sixième principe, te donne un tableau. Il faut servir l'humanité, construire l'œuvre la plus noble de l'humanité.

o ye ni nin fɛn wɔrɔ i ye ma i ba ye o bana o baa im nasiɔnal de da fɔlɔ a be kila ka tugaa la donc o kɔrɔ ti dɔɔrɛ e an faso denɲumaya an be fana sabati de fɔlɔ ka kila ka niko nunu fara ka donc a tɛ

Konye ke la kete fangha, ko ni ye kɛlɛkɛtɔ ye fangako la i bɛ taa sɔrɔ dɔ ta a kɔnɔna na dɔnc ni yɔrɔ la an be tila ka ɲinigali like. kɛ ni mɔgɔ min ko i n'a fɔ sisan ne mun ye animatrise yetscomna ni ne y' laɲini ko m be don la ne bɛ don o ka ko kosɛbɛ ila o doni tɛ gwɛlɛya km y' fɔ cogo E ame mali e, teritwar besan fe Ben a organizasyon fana be yi dugo be la E fana divize lendo se kon apel zoun c'adir groupemaw la donc ni ye kai region ni kulikolo region ta olu be zone dɔ la ni ye sigu rgion ani sigaso eh, region ta organisasion fenfen be kucala buguni ani eh, blani feolu be ɲogon sorɔ zone 2 la zon 3 fenfe fen, ye organisaionye minu be moti kata bla fkidal riona olbe ɲogn srɔ zon t an

pɛ bɛ boloda sante le ka i bɛ dɔw ta olu ye anvirɔnɛman ye asɛnisma i bɛ dɔw ta olu ye bisinɛsi ni afɛɛrw ye donk i yɛrɛ ka laɲini ye min ye i be fɛ ka dɔ ɔrganisasiɔn sogo mu na dɔ b'i bila ka ta ye i bɛ wele

et c'est comme il et c'est que je tiens à remercier pour ni opportunité, belle belles et Je pense que beaucoup de gens vont constater, enfin beaucoup de gens vont falir mancher mais je pense que on s'est bien débrouillé aujourd'hui. et Au cours de cette soirée, on a finalement eu parce qu'on a on permettait, on s'est améliorer Il y en à me faire un message qui nous font allancer que là c'est vraiment nous-mêmes. Avec ce que nous sommes tous dans

baliya donc je pense qe webco mi munye tɛs comiye o beka barakɛ o sansika ani suto anete fana donc be intɛrpelelen o min bɛ seka min kaa ka yɔrɔ la o ko kɛ pour qe a bɛ ka seka no, nɔgɔya jamana bolo ka mrc beacoɛɛ